An ka jamana kɔnɔ, dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnkow, k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka Maliba in ale kɔnɔna na. Min ye a ɲɛmaaba ye sa, o ye colonel major Fuseni Keyita ye. An b'a a yɛrɛ fo yan wulikajɔ ni cɛsiri la don o don, jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min. O la sa, a ka bolofara bɛ Bamakɔ ba bolo fila bɛɛ lajɛlen fɛ, kininfan ni numanfan, olu farala k'u di ɲɔgɔn ma ka taa se Bamakɔ suguba kɔnɔna na. K'a nana kɛ sa, sigana bɛ yen, a bɛ waati jan bɔ, maaw bɛ k'a jira k'a fɔ ko dɔrɔgu kɔni bɛ baadɛbɛ feere yɔrɔ dɔ la. Min ye sisa ye, n'o kɔnnen o bɛ feere yen, furakisɛnin min bɛ maaw kunkolo wuli k'i kɛ galabu coco ye, olu fana camanba de k'olu feere yɔrɔ bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Kabini sanni kelen kelen, maaw b'a kuma fɔ. Min ye OCS cɛdenw ye, u jɛra k'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka garidi mɔgɔ kɛ k'u dafa ka jigin suguba kɔnɔ. U y'u bila anw yɛrɛ ka fini ɲɔgɔn na fala ye. Olu nana sa, olu ye min fɔ, ninnu yɛrɛ kun sa ko ka karitɔn bɛɛ labɔ siɲɛ kelen. Aa, ninnu bɛna sanni min kɛ, ni nin taara, ni nin wari taara k'a to, a bɛ gɛlɛya. Waati min na olu ko k'u bɛ karitɔn nabɔ fala ye, minnu bɛ karitɔn kɔfɛ jɔ, olu bɛ OCS maaw ye. Ɛ, n'i k'i bɛ bɔ da fɛ, ni maa b'i ni da cɛ, i t'i ta kɛ alaminɛ ye sa wa? Ninnu kɔni ma kulo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ koyi. U ye karitɔn bɛɛ lajɛlen kɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen jate ka taa ban tayi. Min ye kilogaramu 300 dɔrɔgu la, kilogaramu ani garamu 607, o bɛɛ lajɛlen musaka bɛ taa se sefa wari miliyɔn 300 ma. O de yera dɔrɔgu ale ni a ɲɔgɔnna, i n'a fɔ u b'a fɔ ma ko tramadol, diazépam, valium, ale ni sisa n'a maɲɔgɔlɔminɛnw bɛɛ lajɛlen. Ni ne tun bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔna na, fala ye fa dɔ fɛ yen. Min ye OCS, n'o ye Fuseni ka maaw ye, u y'u bolo da o de kan. O la sa, wulikajɔ in hukumu kɔnɔna na, u y'a jira sa ko nin kibaruya minnu sɔrɔla, dugudenw ye kibaruya minnu d'u ma ka se ka nin baara in kɛ, ko ni ɲɔgɔnna de ka d'u ye kosɛbɛ. OCS yɛrɛ y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa, maaw ka kɛ kibaruya ɲuman dila ye, yaasa dɔrɔgu kɛlɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka se fɔ a dan na. Cɛden minnu ye nin baara in kɛ, garde nationale cɛdenw tun bɛ a la, OCS yɛrɛ ba bolo fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ a la, u ka bureau yɛrɛ kɔnɔna na, n'o y'u ka jabalaba ye ACI kɔnɔ, minnu bɛ kibaruya ɲini kɛ, olu fana ka bɛɛ lajɛlen tun b'a la. A kɛra wulikajɔ belebeleba de ye ka fan bɛɛ lajɛlen latunu fala ye, fo ka taa boloda maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Min ye DIRPA maaw ye, sɛbɛn a fa sirila olu fɛ. Sergent Dugo Aminata Kone, ale ka sɛbɛn don ka bɔ DIRPA ale ka page san.